Irisi ministre mi sigilen bɛ Irisi ale ni jamana wɛrɛw kɔni ka ko ɲa ale kɔni bɛna bɔɲɛli la Mali kɔni ye. Ministre maaw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o sigilen don adamadenya hakɛ kɔni ɲinini kama ni an b'a fɔ ma droit de l'homme ale kɔni gɛnnen don ka bɔ Mali la. Kati maa duuru kɔni bɛ yen nɔ sigana kelen don olu la ka yira k'a fɔ ko olu sen bɛ falisiyɛn ani farisogo feere kɔni na. Ba fila bɛ a yira k'a fɔ ko dugu fila kɔni bɛ yen ko tasuma kasara ye olu kɔni sɔrɔ. An balimaw aw bisimila an ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. An bɛna an da don ni kibaruya ninnu kɔnɔna k'olu ɲɛfɔ ye. Kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Irisi ministre des affaires étrangères ni ale ye ministre ye min sigilen bɛ Irisi ale ni jamana wɛrɛw ka ko kunna. Ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Sergei Lavrov e kɔni bɛna tile fila bɔɲɛli la Mali kɔni na. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la wuli yɛrɛ na ko bi tɛnɛn don ni ale ye février kalo tile 6 ye min kɔni ye Irisi ministre des affaires étrangères ale kɔnɔnen don Mali kɔni pankuru jigiyɔrɔ kɔni na. Ni kɔni ye nisɔndiya ko ye ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma sabula an bɛ se k'a fɔ ko nin ye san caman laɲini ye maliyɛnw kɔni fɛ ko u bɔra ka min ye ka marche caman kɛ ka yira k'a fɔ ko Mali ale ni Irisi ka collaborer n'o o collaboration kɔni hukumu kɔnɔna la min kɔni ye Irisi kɔni ministre des affaires étrangères ko ale kɔni bɛna tile fila bɔɲɛli la o bɔɲɛli ninnu kɔnɔna la an bɛ se ka bisigiya ka yira k'a fɔ ko Mali ale ni Irisi kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma nin bɛ kɛ a tɔn kɔni sinsinnen ye. O tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ministre maaw ka ɲɛmɔgɔ min sigilen don adamadenya hakɛ ɲini kɔni kama ni o ye droit de l'homme ye ko ale kɔni gɛnnen don ka bɔ Mali kɔni na. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a nana k'a fɔ ko min kun ye février kalo tile 5 ye n'o kun ye kari tɛmɛnen ye a yirala k'a fɔ ko gouvernement ye sɛbɛn dɔ bɔ sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ min ye Guillaume Gefa Andali ye ni ale ye directeur de la division des droits de l'homme de la MINUSMA ye n'o ye MINUSMA bolofara min bɛ yen nɔ ni ale sigilen bɛ adamadenya hakɛ kɔni ɲinini kama ko ale kɔni bisimilalen tɛ Mali jamana kɔnɔ tuguni. Ayiwa o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la o de ye k'a fɔ ko Mali ale ni Nations Unies ani jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ko olu ye sariyaba dɔ de kɔni bila u ni ɲɔgɔn cɛ o sariya in kɔni hukumu kɔnɔna la baara kan ka kɛ n'a ye n'i bɛ Mali jamana kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ni o ye Guillaume Andali ye ko ale kɔni tɛ o sariya ninnu kɔni bato o de hukumu na min ye gouvernement kɔni maaw ye olu kɔni ye sɛbɛn bɔ k'u kɔni bɛ tile fila d'a ma a ka taa ka bɔ Mali jamana kɔni kɔnɔna la o sariya ninnu labatobaliya tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ko ni Nations Unies ka conseil de sécurité bɛ sigi Mali tɔgɔya la a yirala k'a fɔ ko Andali bɛ maaw choisi maa minnu bɛ yen nɔ k'u ka taa kuma Mali kɔni société civile tɔgɔya la k'a sɔrɔ Mali jamana kuntigiw t'a kalama k'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni dɔnnen tɛ société civile maaw kɔni fɛ o don laban o bɛ tali kɛ min ye janvier kalo tile 20 ale ni 7 tɛmɛnen ye a yirala k'a fɔ ko maa dɔw sɛrɛla ka taa kuma nin kɛnɛba in kan Mali société civile tɔgɔya la o ka kuma kɔnɔna la ale kɔni ye lagosi caman ta ka ɲɛsin Mali autorités ma kɛrɛnkɛrɛnnena ani Mali finitigiw ani Mali ni maa minnu dilen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ finitigilakaw fan fɛ k'a lagosi caman ta ka ɲɛsin o tigilamɔgɔ ninnu caman kɔni ma ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye k'a kɛ wa jani a ka nin maa kofɔlen yɛrɛ suwaji ko ka taa kuma Mali société civile tɔgɔya la k'a kun y'a lajɛ ka maa wɛrɛ de kɔni suwaji ko o ka taa kuma ka Mali lagosi walasa ale kɔni bɛ se ka nisɔndiya o ko la cogoya min na ayiwa a yirala k'a fɔ ko o tigilamɔgɔ kɔni kun y'a ban k'a fɔ ko ale tɛ taa a ka jamana kɔni lagosi ayiwa hali bi ni communiqué kelen kɔnɔna la ko a ma da o dɔrɔn ma ko o tigilamɔgɔ kelen k'i ban a wulila ka taa muso min taara kuma nin don kofɔlen in na ne o kun ye janvier kalo tile 27 ye Mali société civile tɔgɔya la ko a wulila ka taa so ma o de kun na ni maa kofɔlen ni o kun ye Amina Diko ye ko ale wulila ka taa tuma Mali société civile kɔni tɔgɔya la ani ka lagosi caman ta ni kumasuru kuma k'a ta ka ɲɛsin Mali jamana kɔni ma o de sen fɛ Mali kɔni gouvernement y'a yira k'a fɔ min ye Guillaume Gefa Andali ye ko ale kɔni man tɛ ka bisimila Mali kan sabula ale bɛ Mali ka lagosi ani Mali ka kumasuru de kɔni nɔfɛ o de hukumu na ko olu n'o tɛ se ka baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ wa min yɛrɛ ye MINUSMA maaw ye olu fana ye sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko u ye kumakan in mɛn ko nka ko nin tɛ ka bali k'a fɔ ko olu kɔni nakun ye min ye Mali la ko olu tɛn'o kɛ ko wa ko olu b'u jilaja ko k'u ka baara kɛ bɛn ani kɛnɛya kɔnɔna la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Kati ye a yirala k'a fɔ ko maa 5 kɔni sigalen kɛlen don olu la ka yira k'a fɔ ko olu ye falisiyɛnla ye ani k'u bɛ falisogo fana feere maaw kɔni ma ayiwa kibaruya minnu sera ma o kɔɲa la olu yɛrɛ na k'a fɔ ko min ye sibiri jan tɛmɛnen n'o kun ye janvier kalo tile 20 ale ni 8 ye a yirala k'a fɔ ko Kati kin dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Kati kura ye ko maa 5 kɔni bɛ yen nɔ ko sigana kɛra olu la ka yira k'a fɔ ko olu bɛ falisiyɛn kɛ ani ka tila ka fari sogo feere maaw kɔni ma o de hukumu kɔnɔna la Kati premier arrondissement finitigiw ko olu kɔni wulila ka ɲininiw kɔni da don walasa ka taa ni maa 5 kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ayiwa ko ni maa 5 kɔni minɛna ko a jɔr'u la ka yira k'a fɔ ko olu ka baara kɔni ye nin ye nka an bɛ wagati min na ko bi olu kɔni bilala ka taa bɔgɔ jeninen sanfɛ walasa u ka kiiri bɛ se ka tigɛ
ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Bafula bɛ mara la a yɛrɛ ka fɔ ko dugu 2 kɔni bɛ yen nɔ ko tasuma kasara yen dugulamɔgɔw kɔni sɔrɔ ayiwa kibara minnu sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ ka fɔ ko Bafula bɛ sɛrɛgili la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye waliya kɔni komini ye ko dugu 2 kɔni bɛ yen ko tasuma kasara ye olu kɔni sɔrɔ nka ko maa kɔni t'a dɔn ni tasuma ninnu kɔni bɔra yɔrɔ min kɔni na ko dugu fɔlɔ ko yɛrɛ tɔgɔ ye Temasoro ye ko bɛ waliya kɔni komini na ko tasuma kasara kɔni kɛra ye dɔgɔkunjan tɛmɛnen nka ko maa t'a dɔn min kɛra sababu ye ka ni tasuma in kɔni ladon ye nka ko tasuma in kɔni kasara la ko a ye cɛkɔrɔba dɔ de kɔni ka so sɔrɔ o so in bɛɛ lajɛlen kɔni jenina ani o tɛmɛnen ka bɔ yen ko dugu wɛrɛ min kɔnɔ bɛ yen nɔ ni tasuma kasara kɛra yen nɔ nka ko o kɛra min ye kari tɛmɛnen février kalo tile 5 la o dugu in yɛrɛ tɔgɔ ye Sugutali ye ko o fana bɛ waliya kɔni commune na ko o dugu in kɔni na ko min y'u ka so caman kɔni jenina an'u ka jiginɛ n'o ye u ka balo bilayɔrɔ ye ko o fana caman kɔni jenina nka ko maa kɔni t'a dɔn ko ni tasuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra yɔrɔ min ka se nin yɔrɔ kofɔlen na nka maa fana n'i ma to ni tasuma ka kasara in kɔni na min ye nin yɔrɔ kofɔlen kɔni autorité maaw ye olu kɔni bɔlen don ka welewele bila yen dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya waleya commune bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la nin wagati in na ko tasuma ka kasara kɔni bɛ ka kɛ ko maa t'a dɔn ni maa nɔrɔ don walima ni a bɛ ka wuli a yɛrɛ ma ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan